ni nyanyin kalim minke o anko ciden ko su ni mo fatura anka su ko teleyade anka na su aka su ya garu yanka teleyade ka barawke katanai bo koni su min fatura da misa koni mo ko juma don kamma kono buru juma do misiri la na jama soro ko be chogode aw don ko kuma no ko su kana ya garuya fonni su ka ya gayori min dilo lembe su yere ka konya do de la su ka ya gayori na dilo lembe su ka masalaha do de la amba do fana o ya gayori ko na te su takayura ka yelema ona nyugona bashi tola misali la fule kam mi fo nan ko su bi anka ko anka kasankanka sallaka mo chamante soro min be sallaka men nan ko nanya bila ni dugu jera ni wakati ka bilala jama be soro min be sallaka ni yesu kam maslahay ambe se ka su ya garanu ni nye mi akado amba do ko ate yelema akasate ko ate funo ate yelema no dankane bambolo men nan o hara bambolo ka fo su maslaha bala nanya juma ko jama be chaya men nan ko nan kamara aka sini kono sube yelema abe funa be takayura amba sutura de ni ala ya garjage ke mo mo be sallaka alaykum salam way duma aw hore wodo ne yo foya ciden kadisa de yoye akonni jama sallira suka ni mo binani sorola ula nu te foi fara alaka nu ye ala deli minye aba kuye me abe fara e fana ka tawhidi kade parce que ciden ka jama ciden ni sebo sallallahu abdullah ibn ubay bin saluluka ya la mo binani tulawa min te fulana fara alaka wa akisirawa wala nunun ka famu ni ciden ko ni sumi ni mo binani salira ila jama salira mo binani sorulula nu te foi fara alaka nu ye ala deli minye ala bokiye o kasoro e yere ya dunkede e yere ye tawhid mo yede mi e munafiqilama ube e bidiya min bi labo islamiya kono ibe yebe franka fo yabe bolo min bi labo islamiya kono har ni ba kele mo de salira nu te foi fara alaka ibe ta jannaba fo nonu fana kafa alim sa yatimedom bon ni nyenni sege don ke ba bolo o fonka sage ka sege kuma do bada ko ko muso ka tarawih ki kaso ube kata ke misra juman kanya hari muso ka farda de kausa i kaso kono janko nafila hari muso ka farda ciden ko la taminu ma allah masajid allah wal yaghrij tafilati wa buyutuhunna ghayrun lahum ciden ko hari farda la ka jom muso ako akanu bali nu ko bina sallim misri kono kanu bali me kana u farikolo be suturale kana kasa jalan ko yirela me wona tabe u ka so kono nawde kawsu ma katame misirika muso ka salli kanyi ka so de kono fardaw nafilaw salli kanyi ka so de kono katame misirika me fonni tara misirira ni maslaha doye ko islamu be do mununke ani aka kuraji bin ko ika kuraji soro ibi nyogona e wa muso mununye hijabu dafale ni sutura dafale bola ibe se ku la daga chogome ni do be se ka fare kala sirani kalli manaka ani wajulu munum be misiri kono nu lu be do fare kalli manani ka famuka ibe se ka tani ni nafawu bo ko ibe sunna ka patti ke ki da boroso be chogodi don ko ko patti adumuni la made do damu bala be se ka ta kono kono anyuma obila ni suntige sufela le bi dabroso me konni mugo min sera kake ire koroshi foi mesa kata foi matila ila kati gonon kono bashiti ka sunna de
mais ale ta faratu bala parce que fem min da bese ka tila mo la kati gonon kono damu fana bala adumuni fem man fana de do donc iki yere ko sama ni sun tigi bi da borso والصلاة إبراهيمية كفو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم كيالا كما صلى على سيدنا إبراهيم وبيوا أي وتي تيدن كان صلي نانا إنت سيدنا سورة إبراهيم كان صلي نانا وتا كونو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم doni kaba ko salati ibrahim yala chogo yamin kanyina be o yenninde ka ibrahim yire togofo ani ka ka demba yafo iyaru na chogo do bena allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ali ibrahim yire tefo o yire waye be me yire waye mi ni ibrahim yire be fo ka faraka dunka ka o de kanyi o de dafalendo allahumma salli ala muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد صلاة إبراهيم يا تشغلانين de kanya katima beka me sayidina tula de chide nye sayidina me chide nye dondo la nana ni ko ya sayiduna ibn sayidina wa ya khairuna ibn khairina ciden ko la teturuni kama ataratin nasar ibn maryama inma ana abudu faqulu abdullah wa rasul don na ciden sigile kanyema anyema de ammo go nyuma kam go nyuma de ciden ko kanin tan kimajjam kunte men ka hakika ko min nasara wiye maryama denke tanu katema ka hakika chokom ne alaka jonde ne alaka ciden de aya fo alaka jo aya fo alaka ciden بن قيم الجوزي بانا تاكا كتابو كنو جلاو الافهام في الصلاه والسلام على خير الانام اكو تشيده صلي نانا نابا فاللهم صل على سيدنا محمد اكو يروي مسا وال او سوفني دمسني بشرا يكان كدو جمان فو يبشكي دا غرالا mogo be min ke koy ki bolo daka lesrito la fonna ya sori bake kasalo bolo dayede ni ba fe kam go salo men ni be dawude kala be se ki dagira la kayatil kursi kala ka kuli sabanu nun kala ka ube awzika bi kalimati la tamati min kulli shaytani wa hammati wa min kulli aynin lamati al hasan al husaini kiden tumbe awan nin dawu kala uka ku tanganai abin nin do ka rauka ku tanganai awjika bi kalimati la tamati min kulli shaytan wa hammati wa min kulli aynin lamati nin kanyi kosobe kaddemi seni nin kala demi seni kanna be sira kanyi kosobe o jakatil fitri ka bo worila abebewa o foro ya isinya joli majhabin nani na abu hanifa de bese ka abu hanifa de ba fo ko jakatil fitri bese ka bo worila mi ahmad ibn hanbal ni safa ni imam na maliki nunun ko jakatil fitri be bo balo de la a worila matenya awa kuma salen fana yode hadisau yode yira ko tuma mi ciden tumbe jakatil fitri fo ko aka bo balo la tamaron ani nono jalan ani shayirun ciden tumbe nunun fo wakati mi aya soro sanu ni warje tumbe madina o tumbe barake ni sanu ni warje de comme on be barake nan ka chefo ye chokomi me ciden mal dele ka fo ko mo ka jakatil fitri bo sanu ni warje la sheban kele ama sabatu bolo ku de la ka jakatil fitri sanu la mabo ama sabatu bolo ku ya warje la mabo awa atenya awa don kuma ko jakatil fitri be bo balo de la pour balo yin
akake ewa bato ye bato min be kene ka benya bala bato bangalende jakatul fitr kore ye bato bangalende beka ye boro tato boro nato minawun tato dum balon tilali la beka ye akake bato bangalende anchela me nanya ke wori ko ye dorobeke bato dogolende abeke bato dogolende ni eni mimbe nadro ibita bo ka jifa kono kadama mogota boto ye mogota donto ye abeke bato dogolende doni ke ba ka kuma sahale jakatul fitr wori la matenya abebe balo de la doni ko ko hari mogo munun be yoro la ni balo tembinaye naw ba faw be yoro la balo tembinaye comme misali la munun be amerique munun be france nya nyogo naw aka mogo munun be wori chuma uka jakatul fitr do balo la uka tila fanta woni nyogonje me kana bo wori la de doni ke ba sahale unka wori la matenya majabi malikiya a wori tenya safai kama ja wori tenya ahmad ibn hanbal kama ja ba wori tenya abu hanifa de ba Allah daga woyere doni ke ba maswa hadisau koso sarafu tabolote hadisau manana ye ewa ni akera oya beke bato dogolende aya bo balo de la ni ebe yoromi ni balote mina balobe mina yoromi ka wori ci kana umma ka balo sa ka di fantamma Alaikum salam. Ko ka subhanallah fo nono jikiro nono foni bolon koni uye ani ka foni kolosu ye juman kanya bolon koni de ye sunna ye bolon koni de kanya tuma me ciden tumbe muso nyamariya ka jikiru ke ako ale kunna bil anamil fa innahunna mustanqatu wa mas'ulatu ako musoma mbawma nabe jikiru ni subhanallah nono fo aya kena bolon koni uye parce que bolon koni u fil qiyama ube kuma ala bunyi nin kafana wala ni be tasbihu ko be jikiru ko ye qiyama ube sharia kene ibe sharia kiye ala fe ka fo tumbe sumala fo fo ni wuluye ni ala yunyi nin kafana ube kuma ka sharia kiye ko tumbe jikiru kene wuluye e wa ciden ko bawma aye jikiru kena bolon koni ube kuma ala bunyi nin ka qiyama me minyete ka kene kolosuye doni kibo ka kuma fulan nana min ye Sheikh Albani akasili sabta hadith da'if kono ale ko ka tasbihu ta ka kolosuta ko be yiridu kenaye ale ya ke bidiyade Sheikh Albani bolo ka tasbih ke ni kolosuye ale ko bidiyade dinala me Sheikh Islam Ibn Taymiya ako kolosu yire jate te ke bidiyaye folo ako parce que kolosu inte bato ye folo bidiya be bato de la kolosu nana de ki deme bato do de la wasila de do bato te bidiya be bato de la mais kolosi ye sira de ki deme bato do la bato yerete donc kolosi yerete se ka ke bidiya folo o Cheikh Sila Ibn Taymiya ko akoni mugo min nyaado ka fo jikiri munun fora jate munun fora ka kene bolon ko ne be nyagambi ala ndese ka kene bolon ko ne be nyagambi ala iye kolosu dila ciden ye jikru munun fo ko dila ko bila o chogola ibi ka tasbih ke nuye ni tilala ka kolosu yudu ka jifa ko obe ni tilala ka kolosu gumudda i ka sallirola imu dila fana komi bidia mo ka kolosu dilan chogo ko basitika shawul sila buntema ko basitika ko ateke bidia me ube bolon ko ni de kanyina ede bolon ko ni de sunna ede me ni mo min kon tesika kenin bolon ko ni ye akoy bese ka kene kolosuye me kana kolosi ndiro ikanna bada be nyaabe kolosu la ikanna ikano ke bada kolosi kana ke bolon bada be nyaabe ela kolosi bi bola ko kana ke waye parce que nin chogo min fulen ni hari ni dama fo mo goye e kala hala ibake ki yere deira aya Allah jede kolosi be ne kana bada ne ala kosuma bagade aya Allah jede kolosi be ne tegela bada ne be ala kosuma de la haru don no be boli fenka korosu bubolo ni tebe bonte me akoy kana korosu mina ka ke comme ni chogo yere jiraw de be yenina e kana korosu ke ni chogo la obe ki ka korosu dila
komi bidia mo ka korosu be dila chokomi ka bidia mo bonko nyonyo ka korosu chokola korosu kana ko fana me subhanallah bi sabari saba o de be bolo alhamdulillah bi sabari saba allahu akbar bi sabari saba ka keme dafani la ilaha illallah ye ka korosu dilo chokode la amadiro kanna ati bolo da europe ni tilala bi ka jifa kuno ba bi ka salli eurola ba shiten ni nasila mi asariala minye ewa shaykhul islam buntame ninde fo lejina daima fana ye fatawa keni ninde minye muhammad ibn salih usaymin rahimahullah ye fatawa keni ninde cheikh abdallah bumba ye fatawa keni ninde korosute bidaye de ibe kam bolon kono de kanyina yo kafa o de sunnay ni masako ke be sika kolosuke me ka kolosu kana dilo kana mini bolola ni beba ye wakati be akana bidia mo ka kolosu boko nyonya ko do ko ale ni kerece be sigi nyonya la o wakati be ko ale be kerece wole kana silamiya ma ko kerece nyaale nyininka ko baraw juman be nuyu ke be do arjanna kono nubu kisi tasuma ma ko kerece ya ele nyininka nina ko ani fana ko aya anyina ale fe ko aka qur'ana di alema bo folo ambe mi fay ko bara min be mo do arjanna kono min be fo ale ye folo min ba do arjanna kono ka kisi jannaba tasuma ma aka silamiya aka bo kafiriya la ka silamiya de ba la she arjanna ma silamiya de ba la akisi jannaba tasuma ma iben ni de fo ni mogo min be mu'miniya ni silamiya la de e be se kafo bara jumanw be munun be lasar janna ma jonna o ye mu'minu ulu fana bu dama men ni ete silama yere ye folo ni e ko be nyinin kaleke bara juman be mogo lado baraw juman keli bi rado janna ko baraw juman keli bi mabota sumama abe fo e ye de folo min bi do janna ko ne kake silama akwa fa ye ko aka do silamiya la folo silamiya de ba la se arjanna silamiya de ba kisi tasmama ni mba la se jahannaba ma kafira inde do kato kafira ina kafira inde ba la se jahannaba ma akan ni foy minye qur'ana ye akana qur'ana dama o de ato ciden ko qur'ana ako an kana tamani qur'ana kata hari kafiru ka jamana nu ka dugula furu kana tamina nu ba dogoya ni alaye kafiri de ate amalli manani qur'ana amada qur'ana la ni qur'ana dira ma be se kata dogoya akasilamiya de furo bon ni yere ya do abe cinya nyini de la qur'ana yoro munun be français la tarajiso abe se ko dama akulu laje na ya sura yere ya do cinya nyini na de do de abe se ka tarajiso di ma me minye qur'ana yere gafe kana o dama folo ala na be français de do yoro munun be silamiya fo ibe se ka kitabu dama français la munun be se silamiya fo ay nyuma min be silamiya la ni silamiya doni ko munun bo la o français la ma munun bu bolo kitabu la ibe se ko dama ko kitabe dunke o ka kantigali few abe daga e ka dun ka soro ima dankani ya soro ku ye bismillah fowa fi ngo fenye kitabe dunke ka kantigali fende ni dankani ya te e bolo ko aya kantige chogo were la minte ala taye lesiri la daga e ka dun haranya nyini litika wa ta'amul lezina utul kitaba hillu lakum ala ko kitabu dira munuma nin ta'amu min fulen nye una basa turjamanul qur'an ako wa ta'amul ladina utul kitaba hillu lakum ako kitabe dunke ka dumuni min fulen nye ko ala kambe ka kantigali fewnde ma ta'amu min fulen yalni jabaihum ka kantigali fe fengo fembe yahudiya dina de la hombe fembe be dambi katan nasaraw de ma ni alaye min kantige
adagara e ka du hari ni dankaniya ti bolo ya rabbi bismillah fora lawa aduni dagara ye fo ni dankaniya nana bangiye yahudiya tumbe min kantiga ye fenwore togo foala min ti alai o dankaniya bi bolo ito du nasara tumbe min kantige e yere dankanalen bala ye fenwore de togo foala ka kantige min ti alai ito du ube yahudiya ye min kantige kam martonde ke ka goshi ama kantige ka joli bo wote du ube nasara ye kurake kam marto ke kam min goshi de asara na ye min faga nin cogode la wote du men nu ye min kantige de hari ni dankana te bolo yale ye bismillah fala aduni dagara e lesirila hadisan nana bukhari kono amba aishatu ko madina burusu mogo do nana chidema a uko chide sogo do bena awma anta do sogo munu nye sogo in kantige yalu tigiye bismillah fo ube ma bismillah fo anta do ambo ko chogode chiden ko sammu antum fakulu ni aw ba do wakati ma ko bismillah fo durakatu ite min kantige chogodo akantige ra yoro mislama jamana de do ube akantige ra yoro mi yahuda jamana do ube nasara jamana al-lesri adagara e ka dude fo ni dankana nana sore bolo ko fo min kantige chogo manje ne ñinin kali min ke kan ñinin kali kañi konni mogo be salli ni mogo ye salli munum be bange e ba ke ka salli ni bi kan bange ibe qur'ana kala ka tajwidi me yala ni nana gundo yoro fana la abe tajwidi wa gundo fana yoro ni ba kala iba tajwidi de wa ñinin kali kañi parce que nimbe almami chama ñere so salli min be bange niu jora ute biri mogo tilo bu kanna uba kala qur'ana kala ka tajwidi kanye me nu nana gundo yorola bange yorola be meni minke fatiha kalana nu nana gundo yorola uto nyogona ke ado yere ni e ka fatiha be ke chamanchela le birila ebe ala kalila eska ni fatiha dafa foroba ma dafa parce que be do bolo de ni min be bangere be kala ka chogonya ka tajwidi me ni nana gundo yorona doroba teleyare o te sabo bayede abe bangeli ba tajwidi chogomi ka kala kata doni chogomi fo kata dafa gundo yoro fana be ko chogo kelendela gundo ni bange be iba tajwidi de ciden tumba ka kalan chogomi ke alhamdulillah rabbil alamin الرحمن الرحيم ciden tumba ka kalanke ni jogorena aya be joye doni awa gundo fana la be fata kala jogorena bo mo kan ni famu almamu kana jatemina nimbe bange da be qur'ana tajwidi me minna na gundo yoro la doro ba tele ya wotede subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ni nyanyin kalim minke o anko ciden ko su ni mogo fatura an ka su ko teleya de an kana su aka su ya garu yan ka teleya de ka ka baraw ke katana bo koni su min fatura da misa koni mogo ko juma don kam makono puru juma do misiri la na jama soro ko be chogode aw don ko kuma no ko su kana ya garu ya fonni su ka yaga yori min dilo lembe su yere ka konya dode la su ka yaga yori na dilo lembe su ka masalaha dode la amba do fana o yaga yori kono na te su takayura ka yelema ona nyugona bashi tola misali la ifule kam min fo nan ko su bi an ka ko an ka kasanganga sallaka mo chamante soro min be sallaka men nan ko nanya bila ni dugu jera ni wakati ka bilala jama be soro min be sallaka ni yesu ka masalahai ambe se ka su ya garanu ni nye me akado amba do ko ate yelema akasate ko ate funu ate yelema no dankane bambolo men nan o hara bambolo ka fu su masalaha bala nanya juma ko jama be chaya men nan ko nan kamara
aka sini kono sobe yelema abe funa be tagayura amba sutura de ni ala ya garjage ke mo mo no be sallaka alaykum salam way duma aw hore wodo ne yo foya ciden kadisa de yoye akon ni jama sallira suka ni mo bi nani sorola ula nu te foy fara alaka nu ye ala deli minye aba kuye me abe fara e fana ka tawhid kade parce que ciden ka jama ciden ni sebo salli abdullah ibn ubay ibn saluluka ya la mo bi nani tulawa min te fulana fara alaka wa akisirawa wala nunun ka famu ni ciden ko ni sumi ni mo bi nani sallira ila jama sallira mo bi nani sorulula nu te foy fara alaka nu ye ala deli minye ala bo kiye o kasoro e yere ya dunkede e yere ye tawhid mo goyde mi e munafiqilama ube e bidia min bi labo silamiya kono ibe yebe flanka fu ya be bolo ni bi labo silamiya kono har ni ba kele mo gode salira nu te foy fara alaka ibe ta jannaba fo nunu fana kafa alim sa yatimedem bon ni ñenni sege don ko ba bolo o fonka sage ka sege kuma do bada ko